عبد بلا ستر متى ما دعوتنا نريد أجيبكم على الماء أو ضري على السر والجعل ودوموا على حفظ المودة بيننا وآل قريب لا يزال مدى جعلي ودوموا ni kasira min filɛ nin n'o ye ta'allaq ye ala ka laɲɛna k'a fɔ kan muazu de ye ni kasira in walafi a b'a walafi waati min na o y'a sɔrɔ a bɔra Tuba a n'a ka jama u bɛ kana u bɛ terrain kɔnɔ u bɛ kana u sera Kulukɔrɔ ayiwa gouverneur y'u lajɔ yen nɔ gouverneur kɛlen k'u lajɔ yen nɔ a y'u ɲininka ko yali jɔn de bɛ terrain kɔnɔ ko Farawo Muazu n'a ka jama de b'a kɔnɔ don kama mufti don puisque ala kodɔnnen don ko yala a bɛ wuli ka taama ayiwa ni jama ye k'a sɔrɔ olu ka ordre ma d'a ma wa o kumana k'u k'a lajigin o y'a sɔrɔ u bɛ travaux forcés baara min na k'u b'a bila o la ko Farawo Muazu a n'a ka jamaba in bɛ ɲɔgɔn fɛ nasaraw don fɛn fɛn ye ala ka mɔgɔ ye fɛn fɛn bɛ ala ka diinɛ dɛmɛ u tɛ fɛ ka ayiwa o n'a ka jama ye wa u bɛ fɛ k'o ka jama jɛnsɛn ko f'a yɛrɛ ka jigin a ka taa ji ta ba la ka na n'a ye o kumana mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'a bonya b'olu bolo a ka kɛ maani ye olu bolo kalanden minnu bɛ yen nɔ k'olu ko olu bɛ taa ji ta u ko ayi ko f'a yɛrɛ de ka taa ji ta ba la a jiginna tumana min na n'a ye ayiwa bara minnu la n'a bɛ ka taa fa a y'a fa ji la yɔrɔ min na dɔrɔn Sani Amadu Amadu bange n'a ye o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bada la yen nɔ o kumana a ye nin kasira in de walafi yen nɔ ta'allaq bina e bulo anw na wadkhul himana i ka don an ka sinsan kɔnɔ wala takhaf i kana siran tugun dɛ madad dahari diɲɛ furancɛ kɔnɔ shaytana ni kana sira shaytana ɲɛ rajiman min ye farala kɛrin fɛn wa zamakina ni dabalitigi i kana sira foyi ɲɛ en tant que gulonnen bɛ anw na i kana sira foyi ɲɛ o kumana Farawo Muazu y'a ka balo in bɛɛ lajɛlen kɛ a gulonnen bɛ Sani Amadu rahimahullahu la a bɛ taa Sani fɛ yen don min na ko Sani ko an ka Muazu a bɛna anw fɛ yen don min na a y'a sɔrɔ a ka bɔrɔ falen don mais an ye bɔrɔ wɛrɛ fa k'a d'a ma o kumana k'a ta tile bɔyɔrɔ la ka taa bila binyɔrɔ la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ ni dɔnnikɛla y'i ye ni n'a ka waati bɛnna i y'a kibaruya mɛn mais Sani ko de farala a ka ko kan o de y'a kɛ k'a ɲɔgɔnnaw dan wala taltafita a ko Muazu i kelen ko k'anw Sani sɔrɔ i kan'i kɔfilɛ ila ghayrina ka taa anw tana ma n'anw y'i sɔrɔ dɔrɔn an b'i bɔ i kana filɛli kɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ ma n'o kɛra tafuz i bɛ niyɔrɔ sɔrɔ kɛ bizillin ni suma ye zalilin suma min n'a duminen bɛ arijinɛ suma de ye zillin zalilin ye a kɔrɔ ye i bɛ don jannatil firdausi kɔnɔ o ye suma de ye suma min ni tile t'a wuli o de ye zillin zalili ye an bɛ gwa in kɔrɔ yan nɔ ni tile yɛlɛmana tile bɛ don gwa in kɔrɔ n'i bɛ yiri kɔrɔ ni tile yɛlɛmana tile bɛ i ka suma in nabɔ yen nɔ n'i sigilen bɛ kogo suma na ni tile yɛlɛmana a b'a suma wuli ka bɔ yen nɔ mais arijinɛ suma o de ye zillin zalilin ye suma min n'a duminen don a tɛ wuli la yazalu madal asri a tɛ wuli fiyewu jamana waati bɛɛ o suma in de bɛ du in kɔnɔ hali bi an bɛ don min na i ko bi ladayna riyada nuri a ko nɔrɔ n'i b'a koɲɛ ɲini a bɛ anw Sani de yɔrɔ o kuma tɛ nkalon ye o ala kira ko ma bayna minbari wa rawdati rawdatun min riyadil jannati ma bayna rawdati minbari wa qabri rawdatun min riyadil jannati a ko ne ala kira ka minbari k'a ta o la n bɛ kutuba kalan minbari min sanfɛ ka taa bila n ka kaburu in na a ko rawdatun o ye jardin de min riyadil jannati kabini arijinɛ jardin na n'i bɛ fɛ ka arijinɛ parti dɔ ye k'i to diɲɛ na o kumana n'i sera ne ka rawda la dɔrɔn i ye arijinɛ parti dɔ ye bari sabu Alahu taala ye arijinɛ parti dɔ de tigɛ ka n'a bila yen nɔ minbari ne ka minbari n bɛ kutuba kalan minbari min kan wa kaburi ani n ka kaburu ni ɲɔgɔn cɛ rawdatun min riyadil jannati ko ye arijinɛ jardin dɔ de ye n'i bɛ fɛ ka arijinɛ parti dɔ ye k'i to diɲɛ na n'i sera yen dɔrɔn i ye arijinɛ parti ye wa n'i selila yen dɔrɔn i selila arijinɛ parti dɔ de Sani Amadu rahimahullahu a ye nin ayiwa nin fɔ a ɲɛna a ko o kuma na gindo sirru o koɲɛ bɛ anw yɔrɔ kada o koɲɛ bɛ anw bolo suku o kuma na min tora sa a ye aw min wari ta a ka dumuni kɛ a tila nin dumuni na lazizan a ka timi a ka di bilahi jirin a tɛ tigɛ o kuma na ni ko ala kira b'a fɔ a ka kumakan dɔ la ko n'aw tɛmɛna arijinɛ ayiwa nɔgɔforo la k'a kana tɛmɛ ten dɛ a ka dumuni kɛ
arjina za konya jume an filɛ ni majlisi mina ni ya ni akame ni dema ko ni tɛmɛna ni na ɲɔgɔnnaw la k'i kana tɛmɛ ten dɛ k'i ka dumuni kɛ a kɔrɔ ye jumɛn ye ni ye zikirukɛlaw ye k'a fɔ majlisikɛlaw u sigilen bɛ majlisi de la hali n'a kɛra waatinin kunkurunin de ye o sigi i ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'o kɛra ni min bɛ ka fɔ nin ye i ye dɔ sɔrɔ nin na a ko tawassal bina tawassulu kɛ ni anw ye fi kulli amurin ko ko n'a y'i sɔrɔ a ɲini ala fɛ ni anw hɔrɔma ye ala k'i bɔ o ko in na n'i y'a ɲini ala fɛ ala b'i bɔ a la tawassulu yɛrɛ de ko ye ka fɛn dɔ don i ni ala ni ɲɔgɔn cɛ ala kira ka sebaw u ye ala kira binakɛ don u ni ala ni ɲɔgɔn cɛ sanjiko gɛlɛya nalen na mɔgɔ min ko tawassulu k'a tɛ bɛn ala kira kun bɛ yen nɔ waati min na u tun bɛ sanjiko ko mana gɛlɛya u b'a fɔ kira ɲini ala fɛ ala ka sanji d'a ma ala bɛ sanji d'u ma ale fana b'a ɲini ale hɔrɔma ale yɛrɛ kira hɔrɔma ani nabima minnu tɛmɛna ale ɲɛ olu hɔrɔma kama ala n bɛ fɛ i ka ji d'a ma ala kira kun b'a fɔ ten ala kira fatulen kɔfɛ ala kira ka sebaw sedina umaru tumana min na n'ale bɛ kalifaya la sanjiko gɛlɛya nana bɛɛ ɲɛsinna ale de ma ala kira binakɛ min bɛ yen nɔ a m'a fɔ ko an ka taa salatul khawfi kɛ dɛ salatul istisqa'i kɛ dɛ komi sanji ɲini seli a m'a fɔ an ka t'o kɛ dɛ a nana ni ala kira binakɛ in de ye ka na jɔ a ko ala nin y'i ka nabiman binakɛ de ye sanjiko gɛlɛya b'an na an b'a ɲini fɛ fasikina bijahi muhammadin sallallahu alaihi wasallam an b'a ɲini fɛ i ka sanji di an ma ni ala kira hɔrɔma ye barisabu ala kira binakɛ de ye nin a joli de don o kumana sanji dir'u ma o kumana ni mɔgɔ min ko tawassulu tɛ bɛn n'i ye tawassulu kɛ ko tawassal bina tawassulu kɛ n'anw ye fi kulli amurin ko la fa innana i k'a dɔn anw o durun anw ye hadaribaga de ye ladaykum aw yɔrɔ la i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ anw b'i kɛrɛfɛ n'i ko ala nin kɛ ɲɛ ni siyana hɔrɔma ye a bɛ kɛ o siga foyi t'a la barisabu ala kɛra mɔdenmuso min tun bɛ ko seyida nafisa o seyida nafisa mɔgɔ ɲumanba kun don a yirala a yɛrɛ y'a ka kaburu sen ka kɔn a fatulen ye a ka kaburu in kɔnɔ a ye kuranɛ jigin a kɔnɔ siɲɛ 1000 a yɛrɛ ka kaburu a ye kuranɛ jigin a kɔnɔ siɲɛ 1000 maaw tun bɛ wuli ka na dugawu ɲini a fɛ ala kɛra mɔden mɔgɔw tun bɛ wuli ka na dugawu ɲini a fɛ don dɔ la u bɛ mɔgɔ dɔw bɛ kurun kɔnɔna na kurun cira n'u ye u bɛna to kurun kɔnɔ ji sanfɛ kisi cogo t'u la dɔ kulela ni seyida nafisa ye o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o y'a sɔrɔ maa dɔ bɛ yen nɔ ale i komi an ka kɔɔri paratala ninnu bɛ kɔɔriw parata cogoya min na k'a dilan k'a kɛ ayiwa gesew ni fɛnw ye o dɔ bɛ yen nɔ o y'a sɔrɔ o bɛ ka na ayiwa a fɛ yen nɔ k'a ka dugawu kɛ ale ka sugu ka ja nka o yɔrɔ bɛɛ natɔla i b'a fɔ kɔnɔna ɲɔgɔnna de ye o ka doni in bɛɛ lajɛlen puca la ka taa n'a ye o kasibagatɔ nana fɛ yen nɔ o sigilen b'a fɛ yen nɔ o ma taa ka bɔ a fɛ yen nɔ fɔlɔ gurupu wɛrɛ donna u nana barika da k'a ye k'olu tun bɛna to kurun de kɔnɔna na fɛn dɔ nana ni fini dɔ ye ka na a di olu ma u y'o de sɔri kurun wo la ji jɔra n'a ye o y'a sɔrɔ olu ye kulomagɛ ɲini kɛ n'a ye o kumana a ye ala deli o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na waliya kɔnɔna na o kumana olu ka kisi sababuya kɛra mun ye nin ka fini min b'a kun n'a bɛna dugawu ɲini k'a fɛ yen nɔ k'a ka dugawu kɛ ale ka sugu ka ja o kumana o ka fini de minɛna k'o don wo in na olu fɛnɛ nana o barikada de la o y'a sɔrɔ o tigi fɛnɛ sigilen b'a fɛ yen nɔ o kumana ala jɔnw n'i ye tawassulu kɛ n'u ye waati o waati ala karisa hɔrɔma kosɔn nin kɛ n ye ala b'a k'i ye o de kama siyana b'a fɔ i ka tawassulu kɛ ni anw ye ko n'a y'i sɔrɔ i k'a dɔn anw bɛ hadari la yɔrɔ tuma o tuma an b'i ka hadari la an tɛ bɔ i kɔrɔ o de kama siyana ka kalandenba dɔ tun bɛ yen u b'a lakale tumana min na u b'a lakale an ye k'a fɔ a tun bɛ yɔrɔ min na a kelen pe de ye kalanden ye yen nɔ u y'a nɛgɛ cogo o cogo a ka bɔ kalandenya in na a ka tugu ta in kɔ a ma sɔn o ko bɔ i kelen pe de bɛ nin tacogoya in kan anw bɛ a dugu min na yan nɔ maa wɛrɛ t'a la saya bɛɛ balo bɛɛ ni sara an ka mago foyi t'i ka janaza la en tant que ni m'i ta bila i ka tugu an kɔ an bɛ taa sere misiri kɔnɔ ka seli a nɔfɛ an bɛ taa cogoya min na k'o k'a nɔfɛ ni sara banna an tɛ tugu i kɔ an tɛ i ka foyi kɛ a dun kelen a n'a muso de bɛ yen tumana min na saya bɛ hasiya ma tumana min na o de kama kasiratigiw b'a fɔ a bɛ kasira dɔ kɔnɔna na k'a fɔ ni saya sera alakira bɛ na Shama Tijani bɛ na Shama rahimahullah bɛ na i kɛrɛfɛ saya tuma na o kuma tɛ nkalon ye o tumana min na ni saya hadarila la
o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a y'a sɔrɔ daluwa o mawuludikɛlaw de bɛ bɔ mawulidi la u bɛ bɔ daluwa u kun dalen bɛ ɲɔrɔn kan u kun dalen bɛ ɲɔrɔn kan tumana min na u ye tununa de Shana de sira bɔ u bɔ u ka sira kan dɛ tunu ne hakeka tɛ dɛ mais ka nin ye min fɔ ani dugukɔnɔmɔgɔ ninnu ye min fɔ k'a dɔn k'a fɔ ala ta de ye tiɲɛ ye ala ta de bɛ laban komi olu ko ko n'a fatura u tɛ seli a kan u mago t'a la a kelen o tuma na n'a muso b'a kɛ cogoya min na a b'a kɛ ten o tuma na a y'i gulo Shana min na Shana y'a yiri u la de k'a fɔ o tuma na a tɛ kɛ aw sago ye a bɛ kɛ ala n'a kira sago ye ani ne Shana sago ye u tununa ka bɔ sira la ka n'u yɛrɛ sɔrɔ nin ka buguda la yen nɔ olu nan'u yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ tumana min na u nan'u yɛrɛ sɔrɔ dugu in kɔnɔ dugu kɔnɔna in na seli waati y'u sɔrɔ yen nɔ u ka mobili tiɲɛna ka bɛn yen nɔ ma u ko k'u bɛ taa mobili tiɲɛna mais mobili ma tiɲɛ dɛ Shana de y'a kanu mobili kana taa k'a sɔrɔ nin ka tijali ma dafa mobili ma sɔn ka wuli u y'a kɛ cogo o cogo sira yira olu la mais mobili ma sɔn ka wuli u seli waati y'u sɔrɔ yen nɔ u y'u jɔ de k'u bɛ layila da u bɛna seli a y'a sɔrɔ cɛ in denkɛ fitinin dɔ bɛ yen nɔ a ko ne fa fana bɛ nin ɲɔgɔnna de fɔ n'a bɛ seli u ko e fa bɛ min u y'a yɔrɔ yira u la o kumana o y'anw ka du de ye Shana kalanden n'i y'i ɲɔgɔn Shana kalanden ye yɔrɔ yɔrɔ a kɛra i balima ye n'i y'a ka du ye yɔrɔ yɔrɔ a kɛra i ka du ye o kumana o y'anw jatigi ye u taara ka taa ayiwa jigin o fɛ yen nɔ u ye muso ɲininka muso ko ne ka dutigi a degunnen don a bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ kɔni an yɛrɛ kɔni jigila tigɛra a la nka o y'a sɔrɔ olu nalen don a kama de Shana de y'u bila ka na a kama olu minnu nana a kama olu t'a dɔn muso yɛrɛ t'a dɔn o tuma na o yɔrɔ la u selila u bɛ tila seli la u ko ko ayiwa i bɛ taa sɔrɔ gazuwali de bannen don mobili kɔnɔ ko gazuwali ɲinibaga ka taa gazuwali ɲini ka na dugu wɛrɛ la ka n'o kɛ mobili kɔnɔ gazuwali nana kɛ mobili kɔnɔ ka carin ka dɛsɛ a ma sɔn ka wuli muso u b'o la dɔrɔn kulekan bɔra k'a fɔ ko cɛ fatura o tuma na u ye cɛ in u y'a ko ka seli a kan k'a don a ka kaburu kɔnɔ ka kuranna kalan k'a dafa tumana min na ka zikiri fɔ ka taa manto maa minnu ko ko an t'i ka janaza kɛ olu y'a ye a ka janaza kɛra kɛcogoya la kɛcogoya min n'o ka ɲi ka tɛmɛ olu bɛɛ lajɛlen ta kan u tilala janaza in na sofɛrikɛ a ma motɛri dayɛlɛ dɛ gazuwali ko tɛ fɛnɛ o yɔrɔ bɛɛ a ye mobili caron ka ban dɔrɔn mobili wulila o de ye tawassal bina tawassuli kɛnɛ a ko mata ma da'awtum ya tuma o tuma n'a ye ne Shana wele ya muridi ya n ka kalandenw u ji kun b'aw jaabi ala na'i wal qurubi yɔrɔ ka jan aw la o n'a ye n wele n b'aw jaabi yɔrɔ ka surun aw la o n'a ye n wele n b'aw jaabi o tuma na a ye nin fɔ ala sirri wal jahari gindo ani bange bɛɛ n'a ye n wele cogo o cogo n b'aw jaabi o tuma na Shana ka kayifiw maa minnu n'olu b'a dɔn a ka bon bi adamaden hakili ma bi adamaden an bɛ balo min na halala tɛ an bɛ min filɛ a man ɲi an bɛ min fɔ a man ɲi an bɛ se yɔrɔ min na a man ɲi o tuma na Shana ko nɔrɔ a tɛ ko anw dusukun na o tuma na n'i y'a fɔ kaban dɔrɔn a bɛ bonya adamadenw hakili ma maa minnu yɛrɛ y'a ka kalandenw yɛrɛ i bɛ dɔɔnin fɔ olu de ta la o de bɛ donyɔrɔnin sɔrɔ ayiwa mɔgɔw hakili la sinon Shana ko yɛrɛ n'i ko k'i b'a fɔ dɔrɔn a ka bon mɔgɔw hakili ma mɔgɔw hakili tɛ se k'a faamuya a ko wa duumu a ye duumɛ ala hifzil mawaddati bainana kanu min bɛ anw ni aw ni ɲɔgɔn cɛ o ka gɛlɛn dɛ a ye duumɛ o de kan a ye duumɛ o kan nin min n'an filɛ k'a daminɛ nin ye an y'a daminɛ a daminɛna mun kama est ce que dɔ de bɛna sanu d'a ma ayi dɔ de bɛna wari d'a ma ayi an y'a kɛ tɔgɔ ɲini de kama ayi an yɛrɛ damaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an y'a dɔn an bɛɛ lajɛlen ye taasira kelen ye Shana ka kanubaga yɛrɛ gansan n'a martaba fɔra i ɲɛna alikiyama donna i b'a fɔ ko n tɛ wurudi ta o ye kanubaga yɛrɛ i ma wurudi ta i ma foyi ta i b'a fɔ ko n tɛ wurudi yɛrɛ ta nin bɛ ne wasa jango maa min ye wurudi ta o tuma na wurudi tabaga anw na yan nɔ o de ka ca ka tɛmɛ a tɛ mɔgɔ min bolo kan hali n'a tɛ mɔgɔ min bolo o ye muhibu de ye o ye kanubaga de ye Shana ka kumakan ani alakira ka kumakan a bɛɛ lajɛlen bɛ tan dɔ de alakira b'a fɔ a ka kumakan dɔ la a ko kun khamis arabiya arba'atin wala takun khamisan fatahlik jamakulu naani bɛ yen kɛ o dɔ la kelen ye n'i kɛra duurunan ye i bɛ halaki i bɛ bɔnɛ o tuma na n'i faralen Shana ka jamakulu kan i kɛra kunnandi de ye a ko kun aliman i yɛrɛ ka kɛ dɔnnikɛla ye aw muta'alliman walima i ka kɛ dɔnni ɲinibaga ye
aw mustamian wal maika ka alla min bagay aw muhibban wal maika ko kon bagay ala kira ni jama kulu nani de fo ako e adama de ni go ke ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni jama kulu nani ke ni dola kelin ni kira ni dola kelin ibe ni yoro soroke me ni kira duruna yi ibe halaki de e re make doni gelaye e make doni nyini bagay e make doni lamen bagay e make o kanu bagay e kira jumay ibe halaki o kuma ni yere make kala ni e make kala ne on kanu bagay e make kala niya akuma be foro mina o lamen bagay ibe halaki de dron o kuma yere ka ke kala ni wal may ga ke kala niya akuma be foro mina lamen bagay wal may ka ke o kanu bagay no kera tafuz ibe ni yoro soroke ni make ni ibe halaki de dron ala aya kirshana ga ni kuma ga ya soro ala kira ni foka teme o kuma na kanu min be aw nani ñogonce aye duno kanu ga ni sate kanu in kofe ka ke shana ga kala ne ye shana te no bi me abe yoro mina ala de bado abe yoro mina bi ala de bado shana ko o yoro parti foli ni ngonga be buya ana ma de hakilima ada ma den chama be no ni ya fo bi ka ko shana be balola olu be ifara fato kan ubi fara ki ye kuma fo kuma min ni kuma bado kuma dantemeno akuma la suru ye miye an ga bayanin duniya fitinin kono nana nabi man flabe no o be balola senna khadra kuma kando la ko nabi man kuma kando la ko walidu hal na kan nabi ma masabati me walidu shana amara hama Allah yemuye alaga walidu Ilyasa nabi mando abe balola asabatileno maoma niye kitabu kala niye sira kitabu kala asabatileno kafu flabe balola ya sumane ramadan u flabe sungolo su fi kulli amin sa'usa fi baitul muqaddas ube sungolo su baitul muqaddas sungolo ba su baitul muqaddas way hadurani u flabe hadari mawsim al hajj hiji kerola nuye sungolo su baitul muqaddas hiji wati mana se u flabe nyogon sur al kabala u fla ube hiji ke al kabala nube fara nyogona ويفترقان على كلمات وفلا بفرق ابو نيونا كلمه دمدوكا بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء الا الله وفلا بفرق نيونا بسم الله ني ادم ني سيدلي ني على توي فويت هيرا سمغاسي جوما فانا كرا علي بسم الله ما شاء الله Messi bi ni ala togoy fe min gadi ala e wode be ke la yasrifu suwa illa Allah fo ite juguma yelema ka bo adama dima ko na kera ala fo o nyogon sanwore ute nyogon ye me sabatilendo olu fla be balola Ilyasa siye samba juli senna khadra siye samba juli okmana ala de nunu ya adama de ni ko ma nya adama de chugamina ni mi mbulo ni nyogona de bana o kuma na abe ko min ni shana taniyo nakari iya nakari ko ala be se kodo la me atese kodo la o ala du wa huwa ala kulli shay'in qadirun ala be se fembela ko ite ala tese o kuma na shana na fori na ka be balula ni ye ma kuna ndiye na boyene e hakilima imman ku ika se dala ika na fenfo afo bagawma barsabu ala kira ko ale ana deun ane alaka waliyu olu sogo posoni ndedu unanga jie posoni nde kele de anga jie posoni ne eminya do abe kele ne faka molu ka posoni o te jie posoni ndama ere wa iraduhum sumun adarrun min asum uka uye posoni mindo aka jugunde nga aka jugunga teme anga jie posoni nga anga jie posoni ni kele ya mi kele mesa meni ye shana nunu ala kira na bono sogo ni ko kibe fen fo lu de maka blawlu lida ibe halaki i yele mako wolo vla bebe halaki wode adarrul mina sumi aka jugu ka teme baga yere ka o kuma na bu ni hakilima imanku ni hakili sera koro dala ko tiendo shana ka talib a shi na ka talib bele jira masan keme fla dafa kolo
ma do be an bolo hali bi diɲɛ kɔnɔ yan nɔ u bɛ ka dɔ fɔ olu la e m'olu nakari ko k'i bɛ shana ta nakari o kuma na o de kama ko wa dumu ala hifzil mawaddati a ye dume kanu min bɛ an n'aw ni ɲɔgɔn cɛ kɔlɔsi in tali tɛ koyi kumakan dɔ de bɛ anw n'a ni ɲɔgɔn cɛ an kɛra i ka kalanden ye an bɛ taa mɔgɔ nɔfɛ a ye na don n ka tarika la a ma wari di mɔgɔ ma a ye na don n ka tarika la mɔgɔ ma gosi a nɔfɛ k'a fɔ na don tarika la i gosira a nɔfɛ kɔni jarabina kɔsɔn i donna kaso la a nɔfɛ jarabina kɔsɔn n ko nabiɲumanw donna kaso la nabiɲumanw ye kaso kɛ o u y'a kɛ ala de nɔfɛ ala ka waliw ye kaso kɛ abu hanifata ye kaso kɛ ahmad bin hanbal ye kaso kɛ imamu malik ye kaso kɛ u m'a kɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ koyi u y'a kɛ ala de nɔfɛ o kuma na ne donna ni kalanden donna kaso la shana ko nɔfɛ shana tɛ dɔwɛrɛ i ma don a la dɔwɛrɛ nɔfɛ o i donna a la ala de nɔfɛ ala de kɔsɔn i donna kaso in na o kuma na nka o kana kɛ sababu ye ka kanu in tila i la dɛ o kuma na wurudi o de kama ni a bɛ wurudi sarti la a tali t'i ka wajibi ye ni mɔgɔ min nana k'a bɛ wurudi ta ko mukadami ka sarti f'a ɲɛna n'a yɛrɛ ko n sɔnna n y'a minɛ n jɛna n'a ye a b'a fɔ n y'a d'i ma n'i ko n ma jɛna ye n tɛ se nin kɔrɔ wajibi tɛ i ma o kuma na kalandenw u ma wurudi u m'a kɛ silamɛya farida dɔ ye u m'a kɛ silamɛya ayiwa sunna dɔ ye k'a fɔ ko sunna min n'a ka gɛlɛn fɛn dɔ de don wasila don ila Allah ka taa ala ma ala ka da a tugunen de don a ko nege bɛ jɔn bolo o ye ala kira de ye ni maa min bɛ fɛ ka se ala kira ma ala ka nɛma ni kisi k'a kan i bɛna sira de fɛ sira min b'i lase ala kira ma n'i sera ala kira ma ala kira fɛnɛ b'i lase ala ka da ma n'i sera ala ka da ma ko nege bɛ ala kira de bolo a b'a dayɛlɛ i bɛ don a kɔnɔ nka ne ko k'e bɛ wuli direct la k'e bɛ taa ala ka dayɛlɛ e ma se ka i tile direct la diɲɛ faamaw ka da la o tuma na o kɛra i bolo jafariya ba yɛrɛ k'i bɛ tile ala ma dɛ adamaden kan ka nin de faamuya i kunkolo la ka ala sɔrɔ direct la f'i ka tɛmɛ sira dɔ de fɛ n'o tɛ i t'a sɔrɔ o de kama a b'a fɔ ko wa dumu ala hifzil mawaddati bainana kanu min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a kanu tɛ k'a fɔ ko shana taara ko a kanu banna dɛ shana denkɛ min bɛ yen nɔ shana mɔden minnu bɛ yen nɔ a kelen o kelen kanu in bɛ boli de ye jiri a bɛ boli de i n'a fɔ joli bɛ boli adamaden na cogoya min na bari sabu joli min bolila ala kira la o joli kelen de bɛ ala kira denw na fo ka taa se diɲɛ wuli ma a tɛ ban wa olu ɲɔgɔn mɔgɔ kɔrɔtalen tɛ dugukolo kɔ kan u ɲɔgɔn mɔgɔ barikalen tɛ dugukolo kɔ kan fan si fɛ o de kama ko ayiwa shana ka waati la u nana ayiwa u bɛna kana misi dɔ d'a ma a ko a ye misi in kantigɛ misi in bɛ kantigɛra tumana min na k'a boso k'a sogo tigɛ tigɛ u bɛna taa n'a ye ka taa sogo in tobi tumana min na surakakɛ dɔ ye sogokuru kelen pere ta sogo in na a y'a ta a la a b'a kɔnɔ n'an tilala seli la dɔrɔn n bɛna sogo in jeni n bɛ fɛ ka te min n bɛ te min a sanfɛ yɔrɔ suraka taala ye sogoko ye tumana min na n'ale ye sogo in ta ka bila a kun seli bɛna jɔ dɔrɔn o yɔrɔ bɛɛ a donn'u nɔfɛ layɛlɛla la u ye seli jɔ sogo in b'ale kun a tilalen tumana min na n'u tilala seli la salamu bilalen a taara furune de fa tasuma na a nana sogo in d'a kan ko a bɛ sogo in jeni a bɛ n'a ɲimi ale ma fɛn fɔ shana ye o shana ko khabiru du fila khabiru o ye ala de ye mais na ala ko a bɛ dɔ khabiruya di dɔ maa min ma e bɛ se k'o minɛ o la wa alahu taala ko ale de ye khabiru ye du fila la n'i bɛ du fila ka kibaruya ɲini i b'a ɲini ala de fɛ n'ala ko k'a b'a di maa min fɛnɛ ma e bɛ se k'a minɛ a la wa i tɛ se k'a minɛ a la min b'ale kun ale hakili la k'a dogolen don mais shana b'a kalama ala b'a kalama ala y'a yira shana la sogo de bɛ cɛ in sogo in ta kun y'a bolo jumɛn ye n'a tilala seli la tumana min na a bɛ taa sogo in jeni a b'a dun a taara tasuma furune fa tasuma na a ye sogo d'a kan k'a fifa tasuma bɛɛ kɛra bugurijɛ ye sogo b'a cogoya la a seginna a taara tasuma furune fa tasuma na a nana n'a ye a y'a d'a kan a bɛɛ kɛra bugurijɛ ye sogo b'a cogoya la siɲɛ sabanan sa cɛ yɛrɛ a siranna a dusukun na a taara shana ma a ko shana a ko ne ye ko dɔ kɛ n siranna a ko yali i ye mun de kɛ a ko sogo min n'a fagara ne ye sogokuru kelen ta n y'a bila n pɔsi la n ko n'an tilala seli la n bɛ taa sogo in jeni n bɛ sɔrɔ ayiwa n ka te min a kan n b'a ɲimi ka n ka te min a kan a ko sogo an tilalen n taara tasuma kɛ ka furune fa n y'a da kan a ma bɔ a cogoya la n y'a fan tugun a ma bɔ a cogoya la n y'a fan tugun a ma bɔ a cogoya la shana ko a ko a kɛra ten wa a ko a kɛra ten a ko o tuma na ni sogo
ni tasuma sona sogo min selila aw nɔfɛ ni tasuma sona k'o jeni o kuma na min bɛ fɔ anw siyana ka kibaruya la o ye nkalon de ye adamaden min bɛ ka seli an nɔfɛ e ye jumɛn ye joli de b'i la i ye sogo ni joli de o kuma na a bɛ fɔ n'i ye farida kelen sɔrɔ ala ka jɔn ɲumanw nɔfɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye alikiyama donna k'i kisi jahanama donni ma o kuma na nin y'a taamasiyɛn dɔ de ye n'i ma siyana kɔfɛla sɔrɔ i y'a den kɔfɛla sɔrɔ i selil'o kɔfɛ o kuma na nin mankutu min fɔlen filɛ nin ye da ala k'a fɔ o ɲɔgɔnna b'i ye o kuma na a ye duumɛ kanu in kan wa ahadin qadimin ani layidu min ye layidu kɔrɔ ye an ni anw ni ɲɔgɔn cɛ la yazalu mada dahari diɲɛ waati bɛɛ a ko tarika fɛn o fɛn bɛ dugukolo kɔ kan diɲɛ tɛ wuli fo tarika bɛɛ bonda ka datugu fo k'a to tijaniya tarika dama ye tarika bonda o bonda n'a bɛ dugukolo kɔ kan shafiya kun bɛ yen hanbaliya kun bɛ yen tarika caman caman de kun bɛ yen mɛ bi i bɛ joli la kodɔn kadiriya kun bɛ yen nɔ y'an ka jamana in kɔ yan nɔ n'i ko ko tarika u bɛ saba de sɔrɔ ayiwa k'a f'i ɲɛna u b'a f'i ɲɛna ko tijaniya bɛ yen nɔ u b'a f'i ɲɛna ko kadiriya bɛ yen nɔ o tuma na sabanan ye jumɛn ye o ni tijaniya bɛɛ ye kelen ye n'o ye hamawiya ye n'o ye tan ni kelen ye u bɛ nin saba de f'i ɲɛna jamana in kɔnɔ nka nin bɛɛ lajɛlen bɛna laban jumɛn na a bɛɛ bɛ laban tan ni kelen la barisa o de ye lasili ye o tuma na o layidu min b'an ni ɲɔgɔn cɛ a ye dunuya kan o tuma na yarabi ala k'an dunuya kan ala k'an dunuya kan ala k'an fatuwa kan ala k'an funu a kan. ko maliyɛnw yɛrɛ t'o dɔn na ɲɔgɔn dugu ye yahuwa dugu de kɔnɔ siyaso ka ye an y'o kuma mɛn ko maliyɛnw yɛrɛ t'o dɔn sɛnɛ ko maliyɛnw t'o dɔn a la musaba de y'a la ilaha illallah